Ambe sufɛ foli kɛ ka di an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma maa sɔgɔli bɛ nin waati na Joliba TV la nin waati na an b'a fɔ aw ɲɛna ko ani su aw bisimila farikoloɲɛnajɛ ale kunnafoni o kɛnɛ o sanfɛ an bɛ tarata la octobre kalo tile 29 san 2024 bi an bɛna kuma min kan n'o y'an ka bakuruba ye olu o de filɛ nin an ka samata sɛgɛw denmisɛnninw mangamani n'an k'u ma ko kadew ni waati na u bɛ Sɛnɛgali faaba ale o kɔnɔna la n'o bɛ éliminatoire kɔni o ko fɔ an ka zone o la an bɛ se ka fɔ Mali ye baaraba kɛ a ko la ka ban barisa an bɛ demi finale ale kɔni o la an bɛ an da don o la o kɛrɛfɛ an bɛ na sanfɛ ciliw la n'o ye basketball ye Stade Malien Bamako ale kan ka taa min ye Mali ale ye jɔyɔrɔ fa min ye farafinna équipe 16 min bɛ yen nɔ n'u ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnma da ye basketball ale fanfɛla la stade cɛlakaw olu kan ka taa o baaraw sigi sen kan min ye Abidjan kaw olu fɛ yen nɔ n'o bɛ kɛ novembre kalo tile 5 ka taa bila a tile 10 ale o la an da bɛna don o kunnafoni o fana na ka taa se Vinam Viet Vodaw n'o bɛ armation ale o ko fɔ ba Maliba an kan ka o championnat d'Afrique ta ko 6nan an kan ko o bisimila min an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ yan Bamako novembre kalo tile 18 ka taa bila tile 23 o la an bɛna kuma o kan ani kunnafoni misɛnnin caman olu bɛ kɛ an taabolo bi farikoloɲɛnajɛ ale kunnafoni o la i n'a fɔ ladala maa kelen o kɔni o tɛ sigi min ni plateau kan ka kunnafoni o di bi sunna ne ni Abdul Dambele n baarakɛɲɔgɔn i ni su Abdul an b'a Mutaka i ni su k'i fo ka Joliba TV ani Joliba FM an'an ka plateforme maa bɛ o sanfɛ nin waati na k'u bɛɛ lajɛlen fo k'a f'u ɲɛna k'u bisimila an ka farikoloɲɛnajɛ o kɛnɛ kan ayiwa ni an don ka ɲi bi kunnafoni ale kɛnɛ kan n'o bɛ farikoloɲɛnajɛ ale kunnafoni o ko fɔ n y'a fɔ cogo min na babu daminɛ la an bɛ taa Sɛnɛgalikaw fɛ yen nɔ précisément u ka dugu min bɛ n'u kama ko Thiès nin waati na Mali samata sɛgɛ mangamaniw n'an k'u ma ko kadiw n'u ka degeli karamɔgɔ ye Adama Jefila Jalo ye an bɛ se ka fɔ bɔko 2 sebaya ɲuman 2 u kɔni u ye olu o sɔrɔ wa min ye demi finale kɔni ye ni Ala ma basi kɔni kɛ jumadon n'o bɛ bɛn novembre kalo tile fɔlɔ ma san 2024 o la Mali ale ni Gambi olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Abdul an bɛ se ka fɔ denmisɛnnin ninnu kɔni u ye naduman kɛ ka ban fɔlɔ dɛ Mutaka komi i bɔra k'a fɔ cogo min u ye naduman kɛ an bɛ se ka fɔ objectif ma atteint fɔlɔ mais dɔɔni dɔrɔn b'a jɛ barisa k'a fɔ n'i taara tournoi la fɔlɔ objectif fɔlɔ ye jumɛn ye ka se ka bɔ phase de poule la u ye o kɛ ka ban filanan sisan nɔ o ye ka se ka finale o kɛnɛ sɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ déjà jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ an bolo demi finale kɛnɛ kan sa ani mun ye Gambie ye an n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o baara bɛɛ bɛ kɛ novembre kalo tile fɔlɔ yɛrɛ Mali ni Gambie an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni an kɔni sebaya sɔrɔ la Mutaka an bɛ se k'a fɔ ko vraiment objectif kɔni o atteint na ni o ye qualification ye ka taa Coupe d'Afrique ka di o kɛnɛ kan ayiwa Abdul y'a fɔ cogo min na maa 2 fɔlɔ minnu bɛ garisɛgɛ sɔrɔ ka taa finale kɛnɛ kan olu bɛ qualifié ka taa min ye an ka zone n'o ye zone UFOA A ale ko fɔ u b'o o jɔyɔrɔ fa min ye phase finale ale kɛnɛ kan min n'a kan ka taa yɔrɔ min yɛrɛ la o ma fɔ fɔlɔ an bɛ se ka fɔ an ka jamana kɔni kɛmɛ k'i bolo ŋanabɔ a nɔfɛ ni Ala ye min bɔ a ko la don nataw la an b'o o kunnafoni olu o di an bɛ to kunnafoni ale o kɔnɔna la cette fois-ci an bɛna championnat national ligue 1 orange n'o ye ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ye nin waati na ale kɔni tun kan ka daminɛ a mɛnna an y'a ye date min bɛ fɔ a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ o kama an y'an ka micro ta ka gɛrɛ min ye fédération malienne football ale ye secrétaire général o la n'o bɛ Sidi Bekayi Makasa ale ko fɔ a ye min sɔrɔ k'o di an ma an ka jɛ k'o lajɛ mais an bitara problème 2 de la problème fɔlɔ min ye a b'a dɔn Orange Mali n'a y'a sɛmɛ Mali ballon tɛ taa Mali la bilen sa an kana ɲɔgɔn nɛgɛ parce que l'État s'est désengagé sponsor tɛ mɔgɔw bolo équipe fo dɔrɔmɛ t'u bolo Orange de bɛ 16 millions libéré équipe première division bɛɛ san o san fédération b'a dafa ni 4 millions a ka part la k'a bɛɛ ta kɛ 20 millions par équipe mais a sara cogo bɛ kɛ jigi dans le contrat il est dit que Orange b'a dit n'an ye 5 journées temps au minimum u bɛ tranche fɔlɔ di o ye 5 millions n'aw taara ɲɛfɛ sani ale ka ban u bɛ 5 millions wɛrɛ di donc phase ale bɛ taa ban o b'a sɔrɔ a ye 10 millions de sɔrɔ deuxième tranche u b'o di phase retour cɛmancɛ la troisième tranche b'a sɔrɔ championnat banna yɛrɛ o bɛ mun ɲɛ équipe ye bilen an ko maintenant que an bɛna fédération bɛna sen bɔ financement na équipe yɛrɛ b'o yɛrɛ ta qu'est-ce qu'on veut faire
il faut trouver 20 millions nan ni ma se ka be no il ka se ka moitié kon dum au départ pour o ka se wirata or te dépend no be dépend Orange de là or Orange ka contrat be ban décembre le sa contrat du contrat kono Orange contrat be wa no de fona te go contrat a sele chuko manye ko normalement contrat na ba avec la fin de la saison de mais un contrat be ba normalement la nouvelle saison a commencé depuis le 1er septembre mais contrat ba renouvelé janvier de est-ce que Orange mina songa wardi ambo négociation de la fait nous ça wardi à l'avance ou bien nous tisser nous ça garantie dans kuba sara nous on peut amta wardi le président de la commission ad hoc est parti en Tunisie pour une mission quand on a samedi na il rencontre le président du club le président du club où on fait na ambena a fait na a contrôle là date fula ba ngono déjà man ça faut parce qu'il faut éviter que amin kala on regarde que donc nous au fait na et que Orange accepte de délibérer notre dame comme warsara avec ça on va aller amta juruta bangila ka di clos no au caradron peut-être à madame ateme blé en tout cas dans le courant du mois de novembre à madame lola inchallah ateme donc on se ka fo o yemi fédération mali football ale secrétaire général boka en kuma ola Abdou Dameli ibora ka Sidi Beka ka kuma nu na mais 600 o anduma do an ka équipe flabi olu kan bo compétition africaine fen la mois de novembre ale nkonna ola e se ka fo nko nunga déjà am se ka fo muta problème yoro mu ka ba fédération yo yoro do ngaba ni o war ko yoro e Sidi Beka ya bora ka yoro do fo ko nu compromis soro ni Orange ni ngonje al ni fédération yere bina war bo a yere kun ka di ton ma yani Orange ka aka war dili damne déjà o koroba ira ka fo ko compromis no soro la parce que ni ay report nu be ka ke problème ye war ko de ni o solution soro la alternative do soro la am se ka fo ko ye ala tanu belebele bay mais angon maro ko ni pour un départ ni fait avec jouer anga ton flan nu nga munu mena bo compétition africaine na parce que o be ko contenter ni match amicaux droni anduma do nga fo ni bina taka farafina gunga ni ka championnat damnera ou ni match amicaux olu te kelen mais an b'a dɔn k'a fɔ comme déjà Sidi Beka ye bɔra ka fɔ a ka kuma la ko date dɔ b'u u kunna ka ban u bɛ ka compromis dɔ dɔrɔn de kɔnɔ ni Orange ye pour que ka daminɛ an bɛ dugawu de kɛ ala k'a to au moins journée fila ka se ka taa yanni compétition africaine kɔni daminɛ cɛ an b'o de laɲini kɛ dɔrɔn. Ayiwa an bɛ se ka datuguli min kɔni y'o ye o de ye an ka tɔn fila ninnu Abdul Dasirama Joliba Asi ale bɛ ka bɔ Ligue des champions africaine de football o kɛnɛ kan n'o ye phase de poule ye an b'o siɲɛ fɔlɔ de k'o kɛnɛ kan wa min Stade Malien Bamako ye ale bɛ ka bɔ Coupe de la Confédération africaine de football o kɛnɛ kan hakilina jiginna o kelen yɛrɛ bɛ ban Maliba bolo depuis 2009 donc ni ala sɔnna ma ni min bɔra nin ko la don nataw la an bɛ o kunnafoni fana di aw ma an bɛ taa ɲɛfɛ ni kunnafoni ale o ye an ka maa mun bɛ yen nɔ ni lujuratɔw don n'an k'a ma ko bobo n'u k'a ma ko surmiɛ olu fana ka Coupe d'Afrique kan ka kɛ min ye Marokokaw olu o fɛ yen nɔ novembre kalo tile 15 ka taa bila tile 30 nata o la o kama u kɔni ye wele bila min ye farikolo ɲɛnajɛ min ye kunnafonidila olu u ma ka taa damakasi kɔni kɛ u ye pour que labɛnw bɛ se ka sabati cogo min na u bɛ se ka taga ɲɛ cogo min na a ko kɛnɛ kan Abdoulaye Togo ale ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. Walasa k'u ka titiri lafasa Coupe d'Afrique des Nations nata o min ye CAN 2024 min kan ka taa Marokaw fɛ ka daminɛ novembre kalo tile 15 fo ka taa se a tile 30 ma san 2024. Équipe nationale des Sourmiers o min ye bobow ye u ka ɲɛmɔgɔw ye u jɔyɔrɔnako yira a labɛnkow la. O kɛra alamisa don octobre kalo tile 24 san 2024 Maison de la Presse kɔnɔ. Jamana ɲɛmɔgɔw hakili banna mais an bɛ ka mun ɲini bi an bɛ fɛ u k'a faamu k'a fɔ an bɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan dɔ de la donc deli de don k'a fɔ u ka an ka kow kɛcogo lajɛ komi ani maliyɛnw tɔ bɛ cogo min tan u ka dɛmɛ dɔ d'an kɔrɔ pour que an ka se ka na ni jaabi dɔ ye mun ka bon nin bɛɛ ye gouvernement ye effectif mun d'an ma ko an ka taa n'o Maroc o ye 18 ye o maa 18 la anw bolo ko maa 18 ka dɔgɔ an ka laɲini bolo mais an t'a jɛ wa dɛ laɲini de don n'u bɛ se ka an ka maa kɛ maa 23 ye ani an ka délégation ka dɔ fara an ka encadrement technique kan walasa an ka se ka u ladege kosɛbɛ ka ɲɛ donc a bɛ sɔn ka diya n ye kosɛbɛ. U n'u ka baaraba min kɛra compétition tɛmɛnenw la min ye dɛmɛko ani u kɔkɔrɔma dɔɔni ko o kɔni wasalen tɛ kosɛbɛ. Anw yɛrɛ ka dɛmɛ kɔfɛ an bɛ dɛmɛ wɛrɛ de ɲini tuguni walasa u ka se ka san sɔrɔ cogo min na an y'a fɔ c'est vrai malheureusement u ka sport in a bɛ kɔfɛ dɔɔni barisa accompagnement ba tɛ yen k'a ɲɛsin u ma donc an bɛ jɔn an bɛ weleli de kɛ
ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin partenaire bɛɛ lajɛlen ma, notamment permettez-moi de citer au moins quelques-uns, Orange Mali, Mayitel. On voit que vous pouvez sponsor que kata équipe nationale là, donc il faut une équipe nationale d'ori, malheureusement demain batoué, donc on be weleweleda kɛ halisa ka ɲɛsin dɛmɛkɛla bɛɛ lajɛlen ma. Équipe nationale des Surmiens kɔni créera san 2007. Mali kɔni ye jɔyɔrɔ filanan a y'o sɔrɔ farafina kɔnɔ san 2021 Keniyakaw fɛ, ani min ye Coupe UEMOA a y'o jɔyɔrɔ fɔlɔ ta siɲɛ 2. Min ye CAN Maroc 2024 Mali kɔni bɛ ka a jɔnjɔn tali de ɲinina. An bɛ bɔ an ka lujuratɔ olu fanfɛla la cette fois-ci an bɛna min ye sanfɛ celu la n'o ye basketball ye, n y'o de fɔ babu daminɛ la, min ye Stade Malien Bamako ye farafina cɛlakaw fanfɛla la club kunda jamana 16 équipe 16 mun bɛ yen n'olu kɔni ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn da ye. Stade Malien Bamako bɛ o kɔrɔna o la nin waati na, u kɔni bɛ ka labɛnw sabati pour que ka bɛn ni phase finale o ye n'o bɛ kɛ min ye Abidjan kaw u fɛ yen nɔ n'o ye Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna la novembre kalo tile 5 ka taa bila min ye a tile 10 o la. Tirage au sort kɔni ma kɛ fɔlɔ, mais min ye équipe ye a bɛ ka labɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni o kɛ. O kama min ye Bubakari Kanute n'ale ye Stade Malien Bamako degeli karamɔgɔ ye, a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ an ka micro la. Jeudi tɛmɛnen ni équipe an ye regroupement daminɛ, an ka joueur bɛɛ kun b'an bolo, a kun tɔ tora mɔgɔ kelen de ye, o nana ala y'a kɛ o nana kunu sɔrɔ, o nana fara équipe kan, donc effectif dafalen b'an bolo, an bɛ ka baara kɛ sɔgɔma ani wula fɛ, c'est pour que ka fɛnw bila en place walasa n'an taara élite 16 an bɛ se k'an ka qualification bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogo min fɛ. Bon minnu nana gɛlɛya tɛ, parce que an b'u dɔn, o bɛɛ ye malien, minnu nana o bɛɛ ye malien de, an n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn, ne n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn équipe nationale la, parce que équipe nationale degeli karamɔgɔ danga fana ye n b'u dɔn, n b'a dɔn u bɛ jeu kɛ cogo min, donc ne bolo gɛlɛyaba tɛna sɔrɔ a la, parce que an bɛ ɲɔgɔn dɔn, ne b'u dɔn, u bɛ ne ka style dɔn, ne fana b'u ka style dɔn, k'o fara ne ka équipe kan, ne ka joueur minnu bɛ Bamakɔ yan, n'o fara l'o kan, moi je pense que an tɛna gɛlɛyaba sɔrɔ ka se ka u fara ɲɔgɔn kan. An ma hakilina sɔrɔ parce que tirage ma kɛ fɔlɔ, an ma tirage dɔn fɔlɔ, an m'an ka poule dɔn fɔlɔ, mais de toute façon ala tile fila in na u bɛ sɔn ka poule bɔ, mais an bɛ ka baara kɛ ni n ka vidéo master fana bɛ ka baara kɛ, ni poule consistera ni n ka adversaire dɔn, o y'a sɔrɔ n ka vidéo master n y'a f'u ye ale pɛrɛnnen don. N'an ye équipe n'an ka adversaire dɔn an bɛ baara k'u kan yan'an ka se ni ala ka jɛ. Ko n'u ka adversaire dɔnna k'u bɛ baara kɛ ni o ye, je pense que an y'o de fɔ ko tirage au sort kɔni ma kɛ fɔlɔ, n'ala sɔnna ma, ni min bɔra a ko la an b'o kunnafoni di baw ma. Abdou Dembele, i bɔra ka degeli karamɔgɔ ka kuma mɛn sisan, wa stade yɛrɛ tun bɛ préparation na min ye Libikaw fana fɛ yen. An bɛ se k'a fɔ mun ta stade kɔni phase fɔlɔ ɲar'u bolo, parce que an bɛ se k'a fɔ ni boli jateminɛ phase 3 de don. Phase fɔlɔ Stade Malien bɔra yen nɔ Libikaw fɛ yen nɔ, u y'u ka sɛbɛnfura sɔrɔ ka na phase filanan na, nanzarakan na n'a bɛ f'o ma ko élite 16. Maintenant élite 16 la sisan nɔ olu équipe 8 de bɛ na kɛ Côte d'Ivoire, équipe 8 a bɛ tila poule 2 ye, équipe 8 wɛrɛ olu fana bɛ taa jamana wɛrɛ la. Maintenant Stade ta bɛnna Côte d'Ivoire de ma. Maintenant n'u tilala poule 2 sisan nɔ équipe 4 olu bɛna taa sisan nɔ Wurandakaw fɛ yen nɔ, o bɛ kɛ mun ye san 2025 la, o de bɛ wele maintenant ko final 8, o bɛ comme tournoi final ni. An bɛ se k'a fɔ nin ko in ko kura tɛ Stade Malien bolo, parce que Stade Malien ka participation fɔlɔ mun ye boli la, u sera fo final 8, u sera o kɛnɛ kan, wa u ye jɔyɔrɔ 3nan ni ma fili, u bɔra yen ni o de. Salon u kun kan ka taga Mali kumabɔ yen nɔ tuguni, mais an y'a ye k'a fɔ musaka ko gɛlɛyaw la u jɛra o kɔ, mais ɲinan mun taga mun ye nisɔndiya o ye entraînement ye. N'i ye niveau mun tun bɛ entraînement in na, intensité mun tun b'a la, vraiment i b'a fɔ ko match, i b'a fɔ ko u b'u sɛbɛ yɛrɛ la, a ka gɛlɛn entraînement na i bɛ taa sɔrɔ joueur dɔw bɛ yen nɔ u t'u yɛrɛ di à fond, n'o kɛra u bɛ taa degunba sɔrɔ mun ye compétition kɔnɔ, mais mun taga an ka tiɲɛ fɔ niveau mun tun bɛ entraînement in na kunun ne ɲɛ ye mun ye, vraiment a bɛ mɔgɔ jigi fa, an bɛ se k'a fɔ an bɛ se k'an jigida Stade Malien kan ni compétition in na.
ayiwa an bɛ se k'a fɔ kunu ni jata yɔrɔ ninnu yɛrɛ la min ye Stade Malien Bamako section basketball ɲɛmaa n'o ye Mustafa ye fo ka taa se min ye commission media maaw ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni o kɔni tun bɛ a ko kɛnɛ kan an bɛ to basketball ale o kɔnɔna la hali bi cette fois-ci an bɛ na min ye an ka denmisɛnninw fan fɛ n'o ye sifinnakaw ye n'an k'u ma ko catégorie jeunes n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔni coupe d'Afrique mun bɛ an bolo o kɔni o la o tɛ maa bolo an filan bolo min ye farafinna ale bunna ko o kan walasa ka walawale sɔrɔ o ko kɔni o la an ye micro tengu min ye El Hadji Diko ale o la n'a ye fédération malienne de basketball détenu a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ a bɛ san 20 bɔ sisan fédération malienne min tun bɛ fédération minnu fo fara ɲɔgɔn kɔ baara kɔnɔna na ils ont adopté d'abord ce qu'on appelle la politique de vulgarisation. Vulgarisation min ka basketi cari jamana fam tanani bela. Il faut mettre politique des jeunes. Nous avons différentes conférences. Conférences tout yamouye. On tombe yoro dota. Équipe mounou ka souye no la. Ambou fera nyonka en cadet ou en junior. Et puis comme beaucoup d'équipes chan B, ambe équipe sabanani fera nyonka. Ambeta conférence qui conférence c'est une compétition. À travers de faut conférence c'est une compétition. Il y a donc ni compétition beke wajibu il be talent chama détecté et puis tu as une bonne équipe nationale il faut le terrain Charlie ça nous a permis fana ka centre chama fo ka centre chama so donc je profite de cette occasion car vraiment les promoteurs descendent coup faux sabana sansido ban fana bambolo tuguni noé anga entraîneur de Camero ou nommé Jonah parce que depuis une année en bon nommé k'a fɔ il kɛra cadet entraîneur mais la compétition c'est dans 9 mois c'est dans 7 mois c'est dans une année donc tant bɛ an bolo ka baara kɛ kosɛbɛ donc vraiment an ka secret baw ye ninnu de ye ne tun ye El Hadji Diko ale ka kumakan ye a ye min sɔrɔ ka di an ma denmisɛnninw ka ko kan Abdul i bɔra ka kuma ninnu mɛn wa i b'a kalama fɛnɛ Mali ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada kɔni ye catégorie jeunes la surtout musolakaw U17 fan fɛ non Mutaka an bɛ se k'a fɔ kɔni fédération malienne de basketball o ma daminɛ bi comme Diko yɛrɛ ka kuma la a y'a fɔ cogoya min na bureau fɛn fɛn nana fédération malienne de basketball kunna président fɛn fɛn n'a ka maaw nana u bɛɛ ka minanko kɛra fɛn kelen de ye ka se ka football basketball k'a développer au niveau des jeunes parce que y'a mɛn i b'a fɔ ko sanfɛla la k'i bɛ kɛlɛ kɛ i ka dugumala de ɲara basket kɔni na bi Mali la an bɛ se k'a fɔ base kɔni a ka ɲi barisa k'a fɔ politique ɲɛnama bɛ mun ye fédération bolo qui est accompagné par le gouvernement vraiment ka se ka denmisɛnninw u ka se k'u ka talent exprimer depuis fitinin wa n'u nana équipe nationale fɛnɛ la mun tɔgɔ an bɛ se k'a fɔ Mali drapeau kɔni komi i bɔra k'a fɔ cogo min na compétition fitinin ninnu na an mana taa kɔni an ka drapeau kɔni farafinna gun kan ale de bɛ yanga sanfɛ ka tɛmɛ bɛɛ ta kan ayiwa ni El Hadji Diko an ye a ka parti fɔlɔ min di aw ma n'Ala sɔnna ma jamukan nataw la a bɛna kuma fɛnɛ dɔ wɛrɛ kan min n'o bɛ hali bi Mali basketball taɲɛ ale o ko fɔ ka to kunnafoni ale o kɔnɔna la hali bi cette fois-ci an bɛna min ye championnat d'Afrique n'o bɛ an ka armation ko fɔ Vovinam Viet Vodaw Mali kan ka farafinna jamana 11 an kan ka o bisimila anw fɛ yan novembre kalo tile 18 nata ka taa bila a tile 23 o la n'o bɛ o coupe d'Afrique ta ko wɔɔrɔnan o ko fɔ Abdurahmane Kone ale ye min sɔrɔ an ka jɛ ko o lajɛ Samba fila ni 17 ta tɛmɛlen kɔ Mali bɛna championnat d'Afrique de Vovinam Viet Vodao o min ye senfili ni bolofili discipline ye ko organiser a fɛ sen filanan na walasa ka o baara kɛ ko ɲuman bureau fédéral ka délégation taara bɔ association des journalistes sportifs du Mali o min ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔ ye Vovinam Viet Vodao fédération ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko ni visite in nafa ka bon kosɛbɛ compétition in ɲɛkɔrɔla la an mago jɔra AGSM na AGSM ye dayɛlɛ an ye u y'an tɛgɛ minɛ u y'an lamɛn u y'an bilasira an kɔni depuis an ye jɛ daminɛ vraiment an ma deli ka fiɲɛ foyi y'a kɔnɔ ni bonya ni hɛrɛ tɛ donc an nana bi kana bonya sama kana bonya da kan k'a fɔ ko vraiment an jigi dalen b'u kan hali bi an bɛna baara mun daminɛ u k'an dɛmɛ
a bɛ se ka sankɔrɔta cogo min a ka sankɔrɔta pour que Mali vraiment a ka fɔ ko fɛn fɛn talen bɛ ka ɲɛsin Mali ma bi k'a yira diɲɛma la ko o si tɛ tiɲɛ ye k'a fɔ ko Mali bɛ cogo min bi bɛɛ bɛ se ka na Mali kɔnɔ foyi tɛ Mali la ni bɛn ni kelenya tɛ dugu 11 ni ma fili o bɛɛ de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ donc ni Mali ɲɛmɔgɔw sɔnna u jɛra n'a ye o ka kɛ ça veut dire que u yɛrɛ bɛ sport valeur do sport la k'a fɔ ko sport fana ye fɛn ye mun bɛ se ka to Mali tɔgɔ bɛ sankɔrɔta. AGSM o min ye Association des journalistes sportifs du Mali o ɲɛmɔgɔ Omar Baba Traoré y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ fédération kɔ wa u b'u dɛmɛ u ka baara in na kunnafoni di hukumu kɔnɔ. Bi ne nisɔndiyalen ye fédération malienne de Vovinam Vietdaw bisimila AGSM na yan. A kɛra dabɔra mun kama u nana kibaruya de da an tulo kan kibaruya duman ka d'a kan u ka championnat africain ala y'u garisɛgɛ o bɛ kɛ an ka jamana la yan o ye koba ye mɔgɔ kan k'i disi gosi ni min ye surtout a bɛ ka kɛ wagati min na wagati min a bɛ maa caman ɲɛna k'a fɔ k'an ka jamana ba a kelen na ayiwa ka farafinna bɛɛ wele u kana an fɛ yan nɔ ka na championnat na nin ye kunnawoloba ye an ka jamana ma o b'a yira k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka jamana lase yɔrɔ la secteur tɔw tɛ se k'a lase yɔrɔ min na. Championnat d'Afrique de Vovinam Viet Vodao o bɛ kɛ novembre kalo tile 18 fɔ ka taa se a tile 23 ma san 2024 o hukumu kɔnɔ jamana 10 de bɛna fara Mali kan ka nin compétition in ɲɛnamaya o jamanaw ye Maroc, Burkina Faso, Sénégal, Niger, Mauritanie, Côte d'Ivoire, Tunisie, Guinée Conakry fo ka taa se Guinée équatoriale ma. N bɛ se k'a fɔ ni fédération malienne de Vovinam Viet Vodao ale président Mokhtar Sy ale ka taama ye ka taa association des journalistes sportifs du Mali n'a ɲɛmaa ye Omar Baba ye ka taa baara ni bonya da u kɔrɔ n bɛ se k'a fɔ Abdul je pense que championnat d'Afrique dɔrɔn kɛrɛfɛ ko wɛrɛ bɛ yen. Oui Mutaga bɔra k'a fɔ cogo min championnat d'Afrique kɛrɛfɛ ko wɛrɛ bɛ yen nɔ ni o ye assemblée générale élective ye assemblée générale élective mun don i b'a fɔ CAF bɛ cogo min na ballontan na Vovinam Viet Vodao fana confédération africaine o fana assemblée kan ka kɛ Mali la ni waati in kɔnɔla fana la o de la an bɛ se k'a fɔ Mali non seulement an bɛna tournoi in abriter pour la deuxième fois mais an bɛna se ka garijɛgɛ fana sɔrɔ ka se ka confédération africaine de Vovinam Viet Vodao ka se ka o fana mara pour que o baara ninnu bɛɛ ka ɲa an bɛ se k'a fɔ Mokhtar Sy ale ni a ka bureau maaw u ka démarche ɲara i y'a mɛn i b'a fɔ ko information ka di i wulila ka se kunnafonidilaw ma o de la pour que jamana farafinna bɛɛ lajɛlen dugu o dugu kan ka jamana fɛn fɛn kan ka na se Mali la yan nɔ Vovinam nin na pour que u ka diya u ye u ka kumakanw mɛn a wulila ka se mun ye Omar Baba ma n'ale AGSM président ye journaliste sportif ka fara u kan a k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa an ka se ka kuma nin ko in kan n'i bɛ farafinna bisimila i bɛ kuma de pour que diɲɛ k'a dɔn ko ba Maliba in an bɛ se ka maaw bisimila gɛlɛya mun bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ jaw la n'i nana ko o ni o réalité fana tɛ kelen. Ayiwa an bɛ o datugu ni min ye o de ye min ni Ala ma basi kɔni kɛ sibiri nata donc min ye journalistes ni Vovinam Viet Vodao maaw kɔni bɛna tile kelen kalan o kɔni o kɛ ka Vovinam k'a ɲɛfɔ maaw ɲɛna journalistes ɲɛna u k'a dɔn a kan ka ɲɛfɔ cogo min na ani min ye discipline mun bɛ a ko kɔnɔna la ni min bɔra o ko fana la an ka jɛmukan nataw la an b'o jaw fana di aw ma an ka émission olu o la ka to kunnafoni ale o kɔnɔna o la sa cette fois-ci an bɛna tournoi de l'amitié ale ko kɛnɛ kan tournoi de l'amitié ale ye tournoi ye min n'a organisera association sportive sanitaire et culturelle du Mali donc ale ni min ye jeunesse stabilisation projet Mali olu kɔni o ɲɔgɔn cɛ n'an b'a fɔ ko union européenne ma u ka ko o fana o don o baaraw kɔni kɛnɛ kan sa an bɛ se k'a fɔ an ka maa cilen kun bɛ yen nɔ olu ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o ja olu lajɛ. 4e édition du tournoi de l'amitié o min ye teriya ni badenya hukumu dolantan ye a kɔni organisera association sportive sanitaire et culturelle du Mali fɛ programme de jeunesse et stabilisation ani union européenne au Mali olu kɔni y'a dɛmɛbagaw ye yalasa ka ni édition in la ɲɛnamaya tournoi de l'amitié kɔni ye tournoi ye min bɛ bɛn ni kelenya sabatili fɛ sifilakaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔnɔ. Ni y'anw san 4nan ye ayiwa an bɛ ka engagé nin fɛn na nin tɛ k'a laban fana ye donc fɛn fɛn bɛ se ka anw dɛmɛ an b'o dɛmɛ ɲini aw de fɛ aw yɛrɛ k'an dɛmɛ n'a ye dɛmɛ modèle ka ca parce que n'i kɔfilɛ i ma maa ye kelen jɔn bɛ
i b'i yɛrɛ ɲininka n ye mun kɛ mais n'i ka kow dabɔ ni balimaw ni sinjiw i y'u y'i kɛrɛfɛ awa a b'i encourager awa a bɛ kunkɔrɔta d'i ma awa i yɛrɛ se min i b'o kala donc wele min bɛ yen an kɔni y'a daminɛ lancement fo final don an b'a fɛ bɛɛ lajɛlen ka na an ka jɛ ka fêting kɛ pour que a ka se ka ɲɛ pour que an dɛmɛbagaw fana se ka hakili sigi k'a fɔ ko bi effectivement u bɛ ka anw dɛmɛ mais an yɛrɛ bɛ ka support ni kɛnɛya ni développement an bɛ ka engagé a la donc n ka wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka na an y'a dabɔ min kama o ye sinjiya ni badenya de an ye min ɲini u fɛ c'est de cultiver l'amour l'affection la considération le respect bonya ni karama an y'o de ɲini denmisɛnninw fɛ ala k'u ti don ɲɔgɔn na an ye tindon de ɲini u fɛ mais ɲinata an y'o baaraw labɛn ka bɛn ni volet 2 ye o ye musow ka balontan n'o ye basketi ani cɛw ka balontan tile mugan kɔnɔ min ye faba sifilakaw ye olu kɔni na kari ɲɔgɔn na dolantan dɔ senfɛ min ye senna dolantan ni bola dolantan o min ye football ni basketball ye o hokumu kɔnɔ hakilila jiginna ni tournoi in kɔni coup d'envoi kɛra commune 3 dolanci kɛnɛ kan karidon tɛmɛlen dimanche don an bɛ se k'a fɔ tournoi nin yɛrɛ koroma karilu kɛnɛ kan sa an bɛ se k'a fɔ basketball ale o la bajala 1 donc ale kɔni buruna min ye Medinakura ale o ɲɛkɔrɔ 38 14 balontan la sa an bɛ se k'a fɔ bajala 1 ko kura ye ale ni min ye bajalanden kɔni karile tun bɛ ɲɔgɔn na a banna 2-2 goin o la sa bajalan 2 ale ye sebaya sɔrɔ 4-2 programme kɔni bɛ continuer i n'a fɔ Abdurrahman Kone y'a fɔ cogo min na tile 20 baara dun ni min bɔra a ko la don nataw la an bɛ o kunnafoni di aw ma ka taa ɲɛfɛ cette fois-ci an bɛna min ye an ka kunnafondila musomanw ka tɔn min bɛ yen n'o ye Euphorisa Antenne Mali olu ni ministère des sports ka badenya ballontan min n'a bɛ don octobre ale ye kalo kɛrɛnkɛrɛnnen ye kalo min ni an b'a fɔ ko cancer du sein o kɛlɛli o kama donc o la u kɔni ye badenya ballontan kɛ fo ka taa se Aïsirali Bamako ale basketi kɛnɛ kɔrɔ olu fɛnɛ olu u jɛra ka basketi kelen kɛ an ye min sɔrɔ o ko kɛnɛ kan an ka jɛ k'o lajɛ mois d'octobre ye kalo ye Mali kɔnɔ kalo min kɛrɛnkɛrɛnnen don musow ka bana min bɛ yen nɔ kama ko cancer du sein ale ni cancer du col de l'utérus o kɛlɛli o kama walasa k'o kalo ɲɛnamaya ministère des sports ale musolakaw ka taa se min ye farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafondila musolakaw ma u ye badenya ballontan dumanba dɔ kɛ ballontan min kɔnɔna la ministère tɔgɔ la madame Fatumata Konate ale bɛ kuma ministère tɔgɔ la ni ballontan a organisera mois de la solidarité hukumu kɔnɔna la an ka ministre n'o ye Abdul Kasim Ibrahim Fomba a y'an ka nɛnsiri ko fɛn fɛn ye bɛn ni keleya ye kuma tɛ k'a fɔ k'an bɛ hinɛ kalo la an bɛ dɛmɛ kalo la an ka activité dɔ kɛ min bɛ keleya ko fɔ o keleya in bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ o ye farikolo ɲɛnajɛ ye mɔgɔ mɔgɔ ko farikolo ɲɛnajɛ i b'a fɔ ko o ye bɛn ni keleya ye o de y'a to a y'an ka nɛnsiri an ka muso kumaba minnu bɛ presse niveau la notamment minnu ye journaliste sportif ye an ka nin ɲɛnajɛ kɛ ka bɛn nin moyen hukumu kɔnɔna la n'o o semaine consacrelen don sifinw ka baara o semaine consacrelen bɛ o la comme anw ye département du sport ye an bɛ solidarité mois kɔnɔ an y'a lajɛ n ka hinɛ an balimamusow la n'o tɛ n'an tun y'a da k'a fɔ k'an bɛ sport yɛrɛ kɛ Mali la ni a sɔrɔ n'an tun kumakan minnu bɛ ka fɔ yan n'a tun bɛna se a seyɔrɔ la o de y'a to n ka kɛ ni fufu ye o la an bɛ ka kuma minnu fɔ ka se a seyɔrɔ la. Union des femmes reporters sportifs du Mali tɔgɔ la Jelika Gindo ale bɛ laseli kɛ k'u ye nimisi wasa sɔrɔ u ka ballontan ninnu na. A bɛnna a bɛn kuma ma ka d'a kan an fɛnɛ tun bɛ ka ninnu de ɲini an nana an ye badenya dolantan kɛ an tu kan an kɔntanna a y'a to fɛnɛ an ka se k'a dɔn jɔnniw ye dolantilakɔrɔw ye basketball ta fanfɛla la et puis a bɛna an ni u ka bɛnɲɔgɔnya sinsin an bɛ ɲɔgɔn ye chaque fois salle kɔnɔ mais an t'a dɔn nin ye jɔn ye mais ni badenya dolantan in kɔfɛ an kɔni bɛna dɔn min ye wa don n'a nataw la fɛnɛ an bɛna bɛnɲɔgɔnya sigi an n'u ni ɲɔgɔn cɛ u ka jɛkulu ni an fɛnɛ ka jɛkulu ɲɔgɔn cɛ c'est vrai bi ta a gɛlɛyara dɔɔni anw bolo nka match retour la an bɛna fɛɛrɛ kɛ k'an sigi mais k'a fɔ dɔrɔn ko tableau de marqueur ale tun bɛ k'u ka point augmenter ka anw ta diminuer mais bon ça là ça fait partie. Mois d'octobre 2024 ale baaraw kɔni kun cɛra ni activité ninnu de ye n'o ye ballontan ye ministère des sports musolakaw ale ni Euphorisa fo ka taa se Euphorisa ale ni basketikɛla kɔrɔ olu ɲɔgɔn cɛ. An bɛ se k'a fɔ min ye Mali muso ballontanna kunnafonidilaw musow fan fɛ u ka activité kɔni belebeleba mun kɛra mois d'octobre kɔnɔna la o kɔni olu o den ye Abdul i yɛrɛ je crois i ni ninnu a bɛ caman fɔ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Oui Muta n bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ ye Euphorisa président d'honneur ba ye maintenant match ninnu na
comme badenya bolontan kunu bolo lafili ni sena solantan an hinɛna maaw la an ma sɔn ka sebaya sɔrɔ sinon fɛɛrɛw b'an bolo an kun ye labɛn caman sabati mais pour que tɔw maa wɛrɛw ka na an ka badenya dolantan ninnu caman kɛ an hinɛna ninnu na ayiwa an bɛ se ka min fɔ ni kɔni de bɛ dankari kɛ an ka bi farajɛ kunnafoni na mais ministère maaw kunna yara parce que Aminata Dɛdɛ Sisoko ale fari man di a la sinon n'a tun b'a ko kɛnɛ kan fɛn fɛn ye 2 2 3 a tun bɛ sɔn k'o don a ko kɛnɛ kan Abdul waati sera Mutaga foli ani tanuni ko di an lajɛbagaw ma olu minnu tɛ se ka u tɛ ɲina mardi o mardi à partir de 19h30 u b'u ka jabaraninw bila Joliba TV News la an b'u fo ayiwa aw garisɛgɛ kɛra nin de ye farikoloɲɛnajɛ ale kunnafoni o kɛnɛ kan bi an bɛ an ka dibilamaw fo n'o ye régie maaw ye k'a fɔ aw ɲɛna a y'aw sɔgɔlen to Joliba TV la ni ala ma basi kɔni kɛ aw tɛ fɔ aw jigi kɔ kunnafoni a jɛlen o la a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ